ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila ngalon di se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila namara si kolonba o tiɲɛ wulila fala ka tiɲɛ dɛmɛ. tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori o tiɲɛ wulila. dabali jugu kɛ mori o tiɲɛ wulila. Alhamdulillah summa salatu wa salamu ala khairi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ala folen ko fe ka tanu ka wale ɲuman dɔ an bɛ sɔli ni hinɛ ɲini caya ka kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhammadul Mustafa ana sodungu sanumanw ana ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka se alikiyama jɔdon ma. Ya Rabbi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuman in fɛ. Ka foli lase Shirifila TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma aw fɛn fɛn ɲamadalen no Shirifila TV la ni wagati in na. Ka u ladɔnnenya ka fɔ bi wajulu kɛnɛ kan an bɛ yirimajɔ zɛrni na ka sangani an karamɔgɔ Sheikh Musa Kawu Sise. A ye kɛnɛba ɲɛnɛmaya ka sangani kalanden jole olu ka ijaza dili u ma ni ka kɛnɛ in tɔgɔ da ko alikuranɛ sanuma in don. Baara nunu kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026. Baara nunu nun bɛ don ni an karamɔgɔ Sheikh Musa Kawu Sise ka walawalalikanw ye kɛnɛ in yɛrɛ sigi kun na fo ka taa se alikuranɛ sanuma in tafsiru cɛɲi la. An ye min sɔrɔ la ne n'aw ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. dɔw nana fara kan u bɛna kana kuranɛ tafsiru minɛ fɛ ala y'a kɛ an bɛ tafsiru d'u ma kuranɛ kɔrɔ a n'a maana a jiginna cogo min kuranɛ yɛrɛ ye min ye ala ka laɲini ye min ye kuma na an b'a kɛ ten dɔɔni an tɛ perese an tɛ kɔrɔtɔ ala nana kɛ ala ka latigɛ kɔnɔ san 7 in bɛna dafa tuma min kuranɛ jiginna kalanden ninnu fɛ a kuranɛ faamuyara u fɛ a kɔrɔ faamuyara u fɛ a maana faamuyara u fɛ min b'a to o bɛ se ka mɔɔw bilasira cogo ɲuman na bonya ni karama kɔnɔ dɔgɔyama tɛ bilasira min na maakɔrɔmatigɛ tɛ bilasira min na diɲɛ niyɔrɔ tɛ bilasira min na yɛrɛ sagokɛ tɛ bilasira min na o tuma na denmisɛnw an bɛna u labɔ bi ne k'u jira mɔɔw la k'a fɔ lusunu bɛna d'u ma bi karamɔgɔbaw kɛnɛ kan seyigiw ka sariya jamanadenw ka sariya sigiɲɔgɔnw ka sariya k'a fɔ ninnu ye maa labilalenw ye maa bɛ se k'i ka diinɛ ko kalifa u ma silamɛw o de ye wele kun ye maa 7 alhamdulillah o ye tafsiru minɛ an fɛ tafsiru mɔna a ɲɛna a kɔrɔ faamuyara o kumana an bɛna olu labila bi o maa 7 ninnu de filɛ an ɲɛfɛ ni ye nisɔndiya don ye u yɛrɛw ko nin tɛ se ka kɛ dogo la u b'u somɔgɔw wele k'u jɛɲɔgɔnw wele k'u kanubaw wele u kana jɛ ka fara an ka bi dugawu kuncɛ don an bɛɛ lajɛlen ka don a la ka dugawu kɛ an ye ka dugawu kɛ jamana ye silamɛw wele kun ye o de ye nin kɛnɛ in denfaya alhamdulilahi kalandenw ni an yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ko an k'o ta k'o di an ka seku ma n'o ye Sheikh Muhammad Munir Baba Darame kɛnɛ in a denbaya ko k'o ta ka di an ka musoba ma n'o ye Haja Tatu Dafe y'a faamu olu sigiyɔrɔ filɛ nin ye a bɛ kɛnɛ kan o sinon an b'a fɔ jama in bɛɛ ye kɛnɛtigi ye bɛɛ y'i kɛnɛtigi ye nka kɛnɛtigiya in bɛɛ a bonya bɛ tan bɛɛ ka di maa kelen min ma o ye alakira mɔden ye sallallahu alaihi wa sallam a Sharifu Tijani alakira mɔden Sama Tijani mɔden alakira anw ma folisiri ye o bɛ kɛnɛ kan bi n'o bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ bɛ tigiya o tan bɛɛ ka di ale de ma ale de ye kɛnɛ kotigi ye o tuma an b'a fɔ silamɛw ma bɛɛ bisimila an bɛna ka na baara daminɛ kuranɛ an y'a tafsiru jɔ yɔrɔ dɔ la n ko ni jama nana an b'o tɔ jigin ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka dugawu kɛ an bɛna wele o yɔrɔ la ala sagoya b'a la silamɛw ka hakɛ to n bɛ jɛ ɲini karamɔgɔw fɛ ani an ka sherifu fɛ واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم لا إله إلا الله واستجب لنا
لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم وآمنوا بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الكوثر لأي كوثر كوكفوي مكية مغنغدو أو مدنية والمدينة كدو 3 آيات آية سبب بين سورة بسم الله آية كلاد من الله تعالى تغبر كمي الرحمن يهن نعم اللبولي تقي الله تعالى الرحيم لا رهين كرنجر لي تجدو إنا ألقوا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر كوني جلا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر الإسلام يلا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر دين الشريعة فامويلا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر القرآننا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر صحابة شاماني متو شامانا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر سلامية الشريعة نغمانا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر شريعة نغمانا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر كوسماني كوروتا للانين على كفر يورو محمد تقبل فوق فرانيكا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر سلي فرد دورولا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إنا أمسا أعطيناك أمي محمد صلى الكوثر شاما كشاما لا أكو شاما كشاما الخير الكثير هرمي نات كوتك أبدا نعلى دي محمد كرنجر نوي تي سولا abina mi foni kofe ako fa salli ako ya madi e ka sali ka alage no ye sali ba sali wa nahar e ka lahya kan so no ye kan nyame inna shani aka ikado e kuni yaba huwa o tigi el abtar o de ma ko tigelenye Allahu akbar wa la ilaha illa Allah Allahu akbar wa lillahi alhamdu ni sura ajigi kunye miye alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaba ubafo abdulakali lakabu Anas ibn Malik dema o Anas ibn Maliki o ko oluni alakira sallallahu alayhi wa sallam ko ubenyonga kenadola iz ghifa'an alakira sallallahu alayhi wa sallam aballaka in yattatu kasnoko shuni do ninge watini agingora kanyetu alakira yo gingoni miga sahaba yu dadi doni kamanga daka alakira leje mamina alakira nyeyelela kira sallallahu alayhi wa sallam abalilaka nyejele yoromina alakira yele musumusuni sahaba ko alakira ma ko ya rabbi ya alakira alami la yelela parce que olu ba do alakira ka yele
o ye hɛrɛ de y'a ka matonw ye sallallahu alaihi wasallam sahabaw b'a dɔn ala kira ka yɛlɛ o ye hɛrɛ de y'a ka matonw ye maa dɔw bɛ yen u tɛ yɛlɛ fiyewu n'o ma u jugu halakilen ye o tɛ ala kira ye sallallahu alaihi wasallam maa si jugu ye tɛ ala kira kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam kira y'i yɛlɛ mususuni dɔ kɛ sahabaw ko ala kira ma ya rabbi ala min la yɛlɛ la o yɔrɔ bɛ ala kira ko a ko a ka sahabaw ma a ko ala ye sura dɔ jigin ne muhamadu ka sisan ne ka sunɔgɔ in kɔnɔ ala ye sura dɔ jigin ne ka sisan a sɔrɔ k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim inna a'tainaka al-kawthara fasalli li rabbika wanhari inna shani'aka huwa al-abtar ko ala y'o jigin ne ka sisan kira sɔrɔla k'a ka sahabaw ɲininka ko ala ko k'a ye ne muhamadu sɔn kawusara kɔ la o ko kira ko ataduruna mal kawusara kawusara yɛrɛ kɔ ye min ye a y'a dɔn wa sahabaw ko ala kira ma ko allahu wa rasuluhu a'lam ala ni kira de b'o dɔn ala ni kira i y'a dɔn dɔw ko k'an ka na ala kira fara ala kan sahabaw bɛ nin fɔ don min u y'a fɔ sariyatigi de ɲɛna n'o ye muhamadu rasulullah wa ala kira dun di da de fɛn kan fɛn min bɛ ala funu ni ala kira ye ala funu ko fɛn o fɛn ye maa bolo a b'o gosi ka bɔ i la nka u ko ala kira ma fi makami tanzili allahu wa rasuluhu a'lam ɔ dɔw kira maa fɔ sahabaw ma a ye ne bɔ ala kan a kana ne fara ala kan a y'a fɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn ala ni kira ala ni kira de b'a dɔn allahu wa rasul alam a sɔrɔ k'a fɔ a ko ala ye ne sɔn kawusara kɔ min na a sɔrɔ ka kawusara kɔ fɔ a ye mun fɔ kawusara kɔ la a ko innahu naharun a ko kɔfolo don wa'adanihi rabbi azza wa jalla ne daba ma ye kɔfolo in layidu ta ne ye alijinɛ kɔnɔ masa min ka bon n'a ka sebaaya kɔrɔtalen bɛ a ye mun fɔ ka fara o kan a ko aniyatuhu a ko galama min bila n b'a da la ni maa bɛ min o la k'ale bɛ nujumi sama k'o bɛna fɔ sankolo dolo hakɛ ala kɛmɛ k'o bila ale ka moto bɛ min a la o tɛmɛnen kɔfɛ a ko wa kizanuhu boli ni min ni galama min bila n b'a da la ni mɔgɔ bɛ min o la k'o ye dolo hakɛ ni maa sera ka sankolo dolo jate k'a ban ko galama min b'a da la ni ale ka moto bɛ min n'o ye a ka ca ka tɛmɛ kabakolo dolo kan ni su dibi dɔnna a ko ne ka mɔdenw bɛ min o kɔ in na maa o maa ye jisoli kɛ kelen ta ka min a la la yazma'u ba'dahu abadan min ko t'i sɔrɔ bilen abadan a ko ala y'o di ne ma o kawusara kɔ ala y'o di ne muhamadu ma o tɛmɛnen kɔfɛ ni sura in a jigi sababuya an b'a fɔ ko as ibn wa'il munafikikɛ dɔ don ale de ni ala kira ye ɲɔgɔn sɔrɔ ale ni ala kira ye ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba la ani kira ye ɲɔgɔn sɔrɔ alikaba la tuma min o tora o bɛ baro dɔ kɛ ale gafirikɛ ni kira tora a bɛ baro kɛ o b'o la a bɔlen yɔrɔ min a taara se kafiri kuluw kan a ka tɔn mɔɔw ma olu ko a ko e ni jɔnni de tun bɛ kuma na sisan alikaba la o yɔrɔ bɛ a ko zalikal abtar a ko alakira ma ne ni maa kɔtigɛlen ne n'o de tun bɛ baro la alikaba la maa min kɔtigɛra yaani bi zalika rasulallah a kan bɛ alakira ma n'o ye ko ale ni maa kɔtigɛlen k'ale n'o de tun bɛ alikaba la o kɛlen min kɛ o y'a sɔrɔ alakira denkɛ ibrahim o daɲana o fatura o de tun ye cɛman min tora alakira denw na o arabuw kun ka laada la ni i den laban bɛ sara cɛman tɛ yen bilen u b'a f'i ma ko i kɔtigɛra kuma ko t'i la kuma in fɔli a ye alakira tɔɔrɔ tuma min ala sɔrɔ ka n'a fɔ dɛ muhamadu e kɔ ma tigɛ maa min bɛ e juguya o tigi de kɔtigɛra ala ye asubunu wa'il a bɛ fɛn o fɛn mara den na muso la badema na sinji la nafolo la ala y'a bɛɛ halaki k'a to dugukolo kɔkɔ fɔlɔ a kelen de tora tuma min jigiya tɛ yen den tɛ yen
soma tey ala sɔrɔ k'a fa nka ala kira somɔgɔw fa hum baquna ila qiyami saa n'o ye sherifuw ye o dɔ sigilen filɛ a caman bɛ an ka jamana in kɔnɔ olu bɛ to yen fo ka taa se dugukolo melegedenw ma ala m'an bɛɛ na se wa ma allahu akbar suratul kafiruna ne kafiru kɔfɛ sura ye makiyatun makan ka don aw madaniyatun walima madina ka don a tilancɛ ye maka ka ye a tilancɛ o jiginna maka a tilancɛ dɔn o jiginna madina dɔw ko ayi ko sura in yɛrɛ bɛɛ ko maka sura don dɔw ko madaniya don ni sura in ko ya ayyuhal kafiruna a jigi sababu kafiru de nana ala kira muhammad ma y'a dɔn maa caman b'a kala sali la a jigi kun ye min ye i t'a dɔn sura in jiginna ala kira ka kun min na kafiru de nana ala kira ma ko kira ma ko nɛni ni ba in anw ni e cɛ an k'a dabila jo nɛni an k'a dabila e kana san kelen e bɛ fara anw kan e muhamadu ni ka jama an bɛ jɛ k'an ka jo bato n'o san kelen banna anw ka furu fana bɛ fara e kan an bɛ jɛ ka ala bato ko an ka ko in paase ta nɛni ka bɔ a la n'o sama ka bɔ a la k'a furu yɛrɛ ɲini ala kɛrɛfɛ ala ye kuranɛ sura in jigin k'a fɔ ko a tɛ ayi i bɛ don diinɛ de la walima i ka bɔ a la donc nin kuru ya i bɛ bila kafiri jiginna de ka diinɛ da kɛnɛ kan k'a fɔ kafiri ni silamɛ aw tɛ jɛ ka dɔ ka ɲɔgɔn ka ala bato ayi aw tɛ diinɛ kelen na abadan a ko bisimila an ɲɛ k'a la daminɛ ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ nɛɛma labɔlen tigi ya alahu ta'ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don kɔl Allah ko Muhammadu e k'a fɔ ya ayyuhal kafiruna ya aw kafiru jama la a'budu ma ne Muhammadu tɛ fɛn bato aw kafiru bɛ kɛ ka fɛn minnu bato kabini jow la wa antum aw kafiru fana ma kɛ abiduna ma fɛn batoba ye waati nata la a'budu ne Muhammadu bɛ kɛ ka ala min bato wala ana ne Muhammadu fana ma kɛ abidun ma fɛn batoba ye abatum aw kafiru ye jo minnu bato wala antum aw kafiru fana ma kɛ abiduna fɛn batoba ye waati nata la a'budu ne Muhammadu bɛ kɛ ka ala min bato lakum dinukum aw ka diinɛ bɛ aw kafiru bolo n'o ye aw ka kafiriya ye waliya diini ne yɛrɛ ka diinɛ bɛ n bolo n'o ye alisilamɛya ye allahu akbar wala ilaha illallah allahu akbar walillahi alhamdu sura in a fɔra cogo di kul ya ayyuhal kafiruna a lamɛn dɛ kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din ayina ya don munafiki se ka sura in a sura in jigina n'o ye tabatiya da a jigina ko min kama o kɛra waati min lamma da'a nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama kuma min na alakira ye wele da qawmahu a y'a ka maaw wele wa qala a ko maaw ma inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadidin faqala lahu ammuhu abu lahab tabban laka alihaza jama'atana tuma min na alakira sallallahu alayhi wa sallam قرآن آية دوب سورة الشعراء إلى وأنظر أشيرتك الأقربين كم محمد إبدي مسرم إكا كبيلة بدي مسرم إكولو لا سوزيرا فلو شكامي فوريه فلو كالياسي إبدي مسرم وكلي مينغا على كرايا كبيلة بدي مسرم بني مطل عبد المطلب الدم بني عبد المناف الدم بني هاشم الدم كرايا ولو دي فرانيونغا فلو أبينا كرايا بريزانتي أولو لا أكو أسرلا كافو أولويه ko Allah yi neke kiraye baga ribaye kana aw malla zaba don yakutela min ga surun o kele minge o ko akuma law akhbartukum bi anna khaylan bi sathi alwadi
ko ni ne y'a fɔ aw ye ko sotigi dɔw filɛ kulu in kɔfɛ u bɛna ben aw magakaw kan k'a bɛɛ faga sisan k'aw ban a ko n to musaddiqi yali a bɛ danna wa maka bɛɛ ko alakira ma an bɛ da i la kɛ ma jarabna alayka kazban qat an ma deli k'i dɔn ni nkalon ye n'i y'a fɔ an ye an bɛ taa an ka kɛlɛkɛminɛnw ta k'an ka labɛn kɛ sisan ka t'u kama a ko ayiwa magakaw ayiwa cika min don ni ne ye aw wele inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid ala yi ne ci kana aw ma ka aw la sozira ka bɔ lazaba dɔ ɲɛma lazaba min ka surun aw la n'o ye jahanama kɔnɔ don ye n bɛna aw kisi ka bɔ o ma ni kuma ka kelen la ilaha illallah muhammadu rasulullah a ye da o la dɔrɔn a bɛ kisi ɔ kira y'o fɔ tuma min maa fɔlɔ min sera ka jafariya k'a fɔ kira ma ka kuma kira fɛ o ye Abu Lahab ye a ko kira ma alihaza jama'atana a ko kira ma e ma anw ka fɔ foyi kama ne nin tɛ a ko tabban laka ala k'i halaki ala ko i teliyara dɛ o yɔrɔ bɛɛ ala kira sigilen ala ko ko n bɛ nin jaabi tabbat a ko Jibril taa nin di ala kira ma Abu Lahab ni maa min bɛ kuma na a ɲɛ b'a la nka a t'a dɔn a ko tabbati yada أبي لهب وتب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلي نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد ayeni jigi k'a fɔ ko n b'i bisimila ni min ye fɔlɔ ni maa min ma fara nin kira in na n b'i kunnagoya n'i y'a jaminɛ ye ka Abu Lahab ka halakili fɔ o tuma na sura in jiginna tuma min na nin sura in n'a jiginna n'o ye tabati yada ye ka Abu Lahab ka halakili fɔ a kɔnɔ a muso n'o ye Ummu Jamil o ye Abu Sufyan balimamuso ye wa kana ukhta Abi Sufyan o ye Abi Sufyan balimamuso ye o de a ye ni kuma in mɛn ko kuranɛ jiginna min bɛ ale n'a cɛ jangaruya fɔ kuranɛ kɔrɔ k'u lagosi o yɔrɔ bɛɛ a taara wugu dɔ ta wugu musow bɛ ɲɔ sini min ye a y'o ta a wulila a dimine a kɛlen k'i kun da alakira kan sallallahu alaihi wa sallam a bɛ kɛ ka taama fari o don y'a sɔrɔ alakira ni Abubakar fila o sigilen bɛ alikaba suma na a taamana a diminen ba a nana ka n'i jɔ Abubakar kunna k'a sɔrɔ kira ni Abubakar de sigilen don nka a ma alakira ye ala y'a ɲɛ f'iye ka bɔ alakira ma a ma alakira ye o yɔrɔ bɛɛ a nana ka n'i jɔ a ko Abubakar wallahi ni n kun y'i jɛɲɔgɔnkɛ sɔrɔ yan ni n kun ye Muhamadu sɔrɔ yan n natɔ n kun ɲɛ b'a la o i jaabi ko kalama ni n kun y'a sɔrɔ yan o y'a sɔrɔ alakira sigilen don ala y'a ɲɛ f'iye ka bɔ alakira yeli ma sallallahu alaihi wa sallam a nana ka n'i jɔ a kunna bugu b'a bolo a ko Abubakar a bɛ kodɔn koyi ni n kun y'a sɔrɔ yan wa n b'a f'i ye i ka ci fɔ a ye kira sigilen don sallallahu alaihi wa sallam wa inni ne muso min filɛ n'a ma fara cɛ la n'a ma fara ne cɛ la a cɛ ko n'a ma fara la wa inni laqa'ilatun ne ye fɔbaa ye muzammiman a ma jakarole a sɔyina an y'a ka ku diinɛ sɔsɔ wa amrahu a ka koɲɛ a bayina an y'o sɔsɔ wa diinahu kalayina a ka diinɛ an y'o koniya n t'a ka diinɛ na bi n t'a ka diinɛ na si ne cɛ t'a ka diinɛ na bi o tuma diyagoya don wa ko fanga don silamɛya la n t'a fɛ bi n t'a ka diinɛ fɛ ne Umu Jamili de y'a fɔ ثم انصرفت وقف أبورا فقال أبو بكر كو على كرامة يا رسول الله يا على كرامة أما تراكي أمي يدي كراكو والله أمي والله لو رأتني ناتيني أتيمي بواباتي والله أكمل دتشوغو مصدو أبولي مامينا صاحب الحمزية محمد البصيري ويدونغيلي يدا أولا أكو وعدت حمالة الحطب الفهيرة وجاءت كأنها الورقاء يوم جاءت غضبا تقول أفي مثلي من أحمد يقال الحجاء فتولت وما رأته ومن أين ترى الشمس مقلة عمياء أكو مسجون
ɲɔ bi sini wugu min ye a y'o labɛn k'o t'a bolo ka taama fari ka na ne kira nɔfɛ k'a bɛ kira ta cɔngɔ a dimine i n'a fɔ dugwamuso kɔrɔ aliwaraka dugwamuso kɔrɔ n'o dimina o b'a si wili cogo min a si n'a kɔdi wililen o cogo la a don don min a nana a furulen bɛ a b'a fɔ ne ɲɔgɔnna muso muhamadu de bɛ ne dɔgɔya ne ɲɔgɔnna muso a t'a dɔn ne ye barikɛden de ye a t'a dɔn k'a fɔ ne ye karisa den de ye i y'a faamu a y'i kɔ don ka taa a ma alakira ye a ko ne bɛ ɲininka n'a min ɲɛkisɛ den ci bɛ a ɲɛ foroko kɔnɔ o bɛ tile bɔtɔla ye wa bisimila ala ye mun fɔ ala ko bisimila an ye kala daminɛ ni alahu ta'ala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ nɛɛma labɔlen tigi ye ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don tabati yada abi lahabin ala ko abi lahabi bolo fila halakira wa tabba a yɛrɛbakun yɛrɛ halakira wa tabba nafsu a ko ayi parce que n'a ko yada bolo de ye hɛrɛ bɛ saba ni sababu ye ka se hadamaden ma ko halakira a tɛ foyi k'a ye bilen k'a b'a nafa ala ko wa tabba a yɛrɛkun halakira a ko ni ne halakira ne bolo halakira wari min bɛ ne fɛ o bɛ ne ka ɲɛnamaya bɔ ala tilala ka na ko an bɛ ɲɔgɔn na a ko ma aghni anhu maluhu a ka wari min n'a jigi d'an b'o kan o tɛna foyi nafa ɲ'a ye k'a saba a ye fɛn min ɲini tɔgɔ la jɔyɔrɔ la tɔgɔtigiya la dawulatigiya la n b'a bɛɛ ban san'a sa don tɛ a tɛ fɔ ɲ'a ye taa hali sini makan abulahabi ka so bɛ yen halisa maa ma san a ma jɔ o tɛli ma jɔ a la maa ma san maa ma k'a fɛ maa tɛ sama a nɔfɛ a bɛ maka cɛman jɛ la a nima yɔrɔ la ne ko hali n'a fɔra e ma san k'e tɛ nɔ abilahabi mɔden don a bɛ digi la n'a fɔra ko nin ye kira joli ye kira bɔnna don munna an tɛ nisɔndiya n'a fɔra e ma sɔn ko abulahabi mɔden don ka d'a kan i fa ye tariku jugu min to o kosɔn i t'a fɛ ka k'a mɔden sayasla naran ala ko a bɛna don tasuma kɔnɔ zata lahabin tasuma min bɛ mana bigi wa mra'atuhu a n'a muso in n'o ye umu jamili ye hamalatal hatabi min kɛra ŋɔni taba ye ka bila alakira ɲɛ siraw kan ani misiri taa sira la ne muso ŋaniya juguyara dɔrɔn a banna fɛn ŋaniya juguya a cɛ man ɲi foyi la nka a cɛ ka jugu muso la ni fɛn bɛɛ ye min bɛ denw wolo ka bila siniɲɛsigi an b'a fɔ i ye ko juguman ani ɲuman o sara bɛ ala bolo juguman ani ɲuman a sara bɛ ala bolo nka maa ŋaniya jugu sara b'a yɛrɛ bolo segukaw bɛ nin f'i ye n t'a dɔn n'i b'a faamu ko ɲuman ni juguman o sara bɛ ala bolo nka maa ŋaniya jugu o sara b'a yɛrɛ bolo wallahi musoba dɔ bɛ an ka muso nɛ an ka ala jɔ muso ninnu na ɲɛni wajuru tɛ don dɔ la a ko karamɔgɔ sise hakɛ to a ko nin tɛ histoire ye dɛ nin tɛ kɔnɔdimi ye ɲɛdimi don n bɛ dugu dɔn a kɛra maa min na n b'a tigi dɔn ko fɔlɔ maa minnu bɛ an ka yaafɛ fan in fɛ n'o ye an ka kayafan ye bɔli de ka di u ye maraka ninnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ ka fɛn ɲini na dusu kɔsɔn a ko wallahi n b'a dugu dɔn n b'a du dɔn n b'a kabila dɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen n'o ye muso in burankɛ ye a furucɛ fa o fiyenen don funteni kɛra bɛɛ bɛ bɔ k'i ka dilan da du cɛmancɛ la funteni na burusi kɔnɔ bɛɛ k'i ka sɛngɛ siri nin don a burankɛ n'o y'a furucɛ fa ye o de nana wuli sufɛ a bɛ maa dɔ wele nka ale b'a ɲɛna sange jukɔrɔ a ma sunɔgɔ a ye karisa wele o bɛ sunɔgɔ a na a ye karisa wele o bɛ sunɔgɔ a na a ye karisa wele o bɛ sunɔgɔ a na ala a yɛrɛ nana fiye dɔ don a yɛrɛ dɛsɛla wele la ale b'a ɲɛna a bɔra sɛgɛ kɔrɔ a bɛ kɛ ka taama k'a bɛ taa ɲɛgɛn la a tɛ yeli kɛ a y'i ɲɛsin kɔlɔn ma ala silamɛw a ɲɛ b'a la a ma bɔ a ka sange kɔrɔ kɔlɔn da yɛlɛlen don a ma kuma ka taama ka se kɔlɔn ma a ma kuma a binna kɔlɔn kɔnɔ a binna kɔlɔn kɔnɔ a tilala ka tɛmɛ n'a ka sunɔgɔ a y'i da a suma na dugu jɛlen u ye cɛkɔrɔba ɲini fan bɛɛ ko kɔrɔ ma bɔ i ja fo tile saba kɔfɛ tile filanan u nana a ye k'u bɛ jɔ taara cɛkɔrɔba su sɔrɔ kɔlɔn kɔnɔ a ma kuma
ka janaza kɛ ten ala ko sisan e ni ma tɛ ɲɔgɔn na e ni ne ala bɛ ɲɔgɔn na ala nana gɛrɛjigɛ cɛkɔrɔba salen kɔfɛ a y'i denkɛ sɔrɔ o ni ɲɛma na denkɛ filanan o fana nana sɔrɔ la o ni ɲɛma na sabanan o nana o kɔfɛ o ni ɲɛma na naaninan o nana o kɔfɛ a ni ɲɛma na cɛ yɛrɛ y'a muso ta k'a ka taa karamɔgɔ dɔ fɛ karamɔgɔ ala kama ne tɛ foyi faamu ne muso bɛ kɛ ka den min a si ɲɛ tɛna karamɔgɔ ko nin tɛ kɛ ala tɛ nin kɛ gansan taa i sigi i kelen ni muso cɛ k'a ɲininka i ni ala cɛ a ye mun kɛ ala la ani e yɛrɛ ye mun kɛ ala la muso kasira cɛ kelen k'a ɲininka a kasira a kasira a sɔrɔ k'a fɔ ko don dɔ la i fa a ka saya a kulela sufɛ ka mɔgɔ ɲini ne tun bɛ ɲɛ yɛlɛlen don ne ma kuma a ye bɛɛ wele ne ma kuma a bɛ kɛ k'a fɔ a bɛ kasi a bɔra sange kɔrɔ a taara ɲɛsi kɔnɔ ma ne ma kunbɛn a bɛnna kolo kɔnɔ fo ka sa ne ma fɔ maa ye ne y'o de kɛ dɛ a taara fɔ dɔnniba ye dɔnniba ko a ni ala de bɛ ɲɔgɔn na ni maa tɛ ɲɔgɔn juguman ni ɲuman sara bɛ ala bolo maa ŋaniya jugu o sara b'a yɛrɛ bolo o mu jaabi min filɛ hammalatul hadabi maa ŋaniya jugu don fi jidiha hablun ako juru bɛ muso in kan na kabini jahanama juru fufuganen na Allahu akbar wa la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi alhamd suratul ikhlas ni kone jiya ko fo surai makiyatun magangado ayanani wal ma ayaduru de ba kono ajigini sababu ya kafiru yahudiyaw dina alakrama sallallahu alaihi wasallam ko muhammadu imma fanyi siflana rabbaka imma fanyi imma negedoa ala suladoa sanudoa waridoa jamadoa kalodoa dolodoa ko ala kira ko ala tenishiye orabe ko ala fanyana ala kira jolido orabe ko abdullah ibn salam onana ala kira ɲininka ko muhammad kira ko abdullahi ibn salama atajidu sifati fi tawret yali e bɛ ne makutu sɔrɔ tawrata kɔnɔ wa ne kira e de ye yahudiya karamɔgɔ ye dɔnni b'a ye ne makutu fɔ n bɛ aw ka kitabu kɔnɔ wa abdullahi ibn salam ye yahudiya karamɔgɔ ba ye a ko ala kira ma a ko sifli rabbaka i ma makutu fɔ n ye dɔɔni n k'a faamu n'an sɔrɔla e don n b'a dɔn ni e tɛ n b'a dɔn dɔ kɔni tɔgɔ bɛ anw ka kitabu kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ fartaja nabiyu sallallahu alaihi wasallam kira sigilen nana to tan k'a bɛna to ten ka yɛrɛyɛrɛ seyidina jibirila jiginna ala kira ma yɔrɔ bɛɛ a ko a fɔ a ye qul huwa allahu ahadun allahu as-samadu lam yalid ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا فهم وكلام من والله عيني فوق باب مامي عبد الله بن سلام كو أكو والله لا أجد صفتك في التوراة أكو والله محمد ما مي مكتوب فوق بالتوراة كنا والله إدو ما مي سيرك كل الله فوق على لا والله أودي كيرا لا باي أودي نبي ماي وإني لا أجد صفتك بيتورو إتوا بانك كتابو كنا على كو يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سميتك المتوكل لست بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا تدفع السيئة بالسيئة ولكن تعفو وتصفح ولن يقبضه الله حتى تستقيم بكلمة المعوجة بأن يقول لا إله إلا الله فيفتح الله بها آذانا سما وقلوبا غلفا وأعينا عميا أين دفع على كريم فاي كباب مامي صلى الله عليه وسلم على كريم فاي كباب مامي أقول والله النبي يتقص سورة التوراة أقول ويجمع أقول يا أيها النبي أي نبي ما أو نيجي شاهدا كيك شيري ومبشرا كيك نسجباية ونذيرا كيك بغرباية وداعيا إلى الله نيك ويلي باية كتامو ما بإذنه ني على كجاي bon no ala ka je kelen ye o je de bi di bɛɛ ma i ka sɔrɔ ka bɔ ka ala ko fɔ mɔgɔw ye o je de bi na di ni maa wolonwula i ma bi lusunu
وسراجا منيرا نيك يلي من بيجيلي بموي اكو سميتك المتوكلا ني تغدا كو جيغي سمبا ني علاكا لست بفز اتما جوجو ولا غليظ اتما دسكون جاليني ولا سخاب اتكول با في الاسواق سكو فيا كونو ولا تسجي السيئه بالسيئه اتجوغو ما سرك جوغو ماي نما يجوغو ما كيلا اتاسر ني جوغو ما ياناي ابي يا فاك جوغو ماما كي با akuna pachuko chenyina katlaka hereka yeka aka juguma nka mode be juguma kela yelema chiangalo ala kira mbetati ate juguma sarani juguma yi abe juguma sarani nyuma yi katlaka nyuma ka yeka aka juguma ntwen wa ala ye shimindima ala to mine fo ala ka klow dayele neni la ilaha illa allah tasra min ko jengena muhammad ibn tasra ki no ila ilaha illa allah ala bina klow dayele neni la ilaha illa allah klow min ko gerenedo ala bina nyaw dayele ni la ilaha illa allah nyami no ko fienedo olo be commencer ka yelike ala bina discours datula dayele ni la ilaha illa allah ke kafir dibi ko discours min datu o de ala kray o rabbe قل هو الله احد ودي جينا تعالى كراكا فويتا كونني على يرغازاتي على كوشغودي بسم الله انيا كلا دمن الله تعالى تبارك ماي يا نعم الله بولي تجي علي لا رين كرلي تجيدو قل يا محمد كافو هو مسميني باباتوني او تادون الله ودي توكوي كو كمنا غوامسا ادون masakelendo Allah ni makamana gam masadon asomadu alede dafian bejigi semembe alamina ode ko Allah lam yalid alama fenwolo wa lam yulad fefana male alabangi wa lam yakun ahadun dafekele shimake kufuwan بوفنوا يفني له الله تعالى لا الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد سورة الفلق كل زورة بالفلق أن كل زورة بالناس أبي فوني ما نو يكل زورة بالفلق أن سورة من داك نو يكل زورة بالناس أبي فو ألف لدي ما كو المعوذتين أيوة نعم الشيخ مدى التجاني رضي الله عنه وأرضاه ويافلا بوانيونا أني أكو كافلا بي تغناي بربي الفلقي تغناي بربي الناس تغناي أكونغا كو بربي الفلقي كو بي كنمانا تغا كو بي باناكولا تغا كو بربي الناس سكوننا أبو تغا علي دي أبونيونا تغا bon ni sura in bitigi ala kira ka doma ya soro yahudiya u ye do de bila ka ala kira dabali ka ala kira busoni na ka dabali atoy ko lubaydu ibn al-asam al-yahudi ay ala kira dabali ka ala kira siri tafula siri yoro ta anikili kira ye kalo woro do ko sangili ani kalo fla begi tafala ala kira kembe mami sirledo abe ke na fa abe ko lagini atayire bulu tugo bela fo jibril dana fa ye ko kira ko yi dabali de dabali bi yoromi ka ala kila la doniya a yorona o yi ala kama bay o yi ala ka kirai wallahu ya asimuka minan nas jigino de ka ko dabali yo soro kurane de rige ko la kale awni kuma tenni ema o yi ala ka kirai o mimble o mana aytara ala kila la doniya a yorola kata ala kila doniya kata fuka bukira ye ma bla ka ta fuyin bokana ta fuyin sirle do siriyoro ta anikili ko ka sura ka ni sura flay digi ala kiraka ko ala kiraka gere tangani ni ala kira yi ta fuyin mine na ye kula uzubra bil falaki siriyoro kile tira fedo boro kono ka chun من شر ما كلك سرف ناشرة من شر غاسق إذا وغب سبع ناشرة من شر النفاثات في العقد ناشرة ومن شر حاسد إذا حسد دور ناشرة كل أعوذ برب الناس ور ناشرة ملك الناس إلى ولد ناشرة إله الناس شيخ ناشرة من شر الوسواس الخناس كون ناشرة الذي يوسوس في صدور الناس تناشرة من الجنة والناس تنكر ناشرة كأنه فلت من إقال أكرينا فعلى كربورا نية فرق دون يامنا والمسولا والمفليلا وفرق من أبوالا أسيبي ولا تومي سنة ولا على كرب الله أبي تمام صلى الله عليه وسلم وكلنا
minge ala yini jigi kadi ala karama Allahu akbar ala gotoli قل يا محمد كافو أعوذ بتغنينك برب الفلق نسوم دكنة شلي مساي من شر ما كبود تورما خلق على يد منون دا مكلف وغير مكلف دوني دام بمينغ اني دوني دام بمينغ بيش توغنينك كبوا تورما بلا وقل يا مودكافو أعوذ بتغنينك برب الفلق ندزوتي مساي من شر النفاسات كبوتولي باوتورما في الأقد من شر غاسق كبوشوت بتورما إذا تمامي وقب نايد بدو وقل يا محمد كافو أعوذ بتغنينك برب الفلق ni dezochi masai nafasati kabotutuli bautoroma fil uqadi tafula waqul muhammadika fo a'udhu mitanganyinike bi rabbil falaq ni dezochi masai wal mani sumada kene chi masai wal mani falingse chi masai kabo fale vendala min sharri hasidin kabo hasidi toroma iza tumami hasada nayaka hasidiyata kanyeshima Allahu akbar wa la ilaha illa Allah Allahu akbar walillahil hamd suratun nas ni haramadon ko fa surai makiyatun magangado والمدينة كدو بسم الله أن يكلا دمنني الله تعالى تقبر كما يا هنا نعم الله بولتك يا الله لا هنا كرلتك دو قول يا مودكافو أعوذ بتغنينك برب الناس ندني نون لمساي من شر الوسواس kabo waswasu ba toroma wa qul muhammad kafo a'udhu bitanganyinike bi rabbi malikin nasi ni kamele ngoro tiji maramasai min sharril waswasi kabo waswasu ba toroma wa qul muhammad kafo a'udhu bitanganyinike bi ilahin nasi ni ma deselum bere masai ayabe faya harama debi ni sabade ko birabin nasi o ye denye nun lamo masai ni te ni denye ni yakono malikin nasi kamalen goro tiji maramasa ibika sungurja kono ibika kamali yakono ni to kono ilahin nasi ma koroba bere lo mamina denye ni ba ka denye ni yakono abaka denye yakono mamina ne ta fe ka bi sika fo fay ni yoro inde dimi data fe nga alabato akallamo kono ala bato fa bado babado koko dimi de bala ayi amuguledo o ala bo min jira den bala ar se ka de fura ke no fura ke koyi abo minge o lamo masai ni boro le bina kamene ngoro ya kamene ngoro kuma dola kamene ngoro mana ani da feminga faka bagabari tatu akato baka siranya tatu akato faka ka nigelia tatu akato nga ala bisika balika hakili kelu ko kabaka abo minge o kamene ngoro teji marabe masamimbo ni borai ebina se ma koroba ma deselo ma koroba bere lo masa ala hanni ala yake imma bangi soro ikanyene meya kono ala badindima iko lado ika de bangi ko bla wallahi ni ngani yakai wallahi bisi rodo la walide nyuma badi madde nyuma sigi ñogo de ñuma kada regan yaka ala bo bla o ba wasado ka sali dila ka sali finina ka sali sakala ka zaketul fidila ka fengo fide mako bola ka sali tapini ka sali ibode te ñokono ni kera musukorban ganya ñuma tiye wal mani kera sukorban ganya ñuma tiye na ni kera manga ni juguye ala bi sani kan ganya juguye daw ye dembangi ga dengo bula daw ma kono ta ka tiye wallahi wasara dena o buboke ngani ya nyuma ya salamu ala ka ngani ya min sharri alwaswasi kabo waswasu ba toroma alkhannasi min garata daga sigidungai allazi agri wasuzubami yuwaswisu nabi agri wasuzubla fi sudurin nasi aramadon ko adishila akarajina udoiwa wal makira haramadon doi Allahu
أكبر الله أكبر ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد سورة الفاتحة ني الفاتحة كف سورة مكية مغنغدو أو مدنية ولا مدينة كدو مكة سورة دو أو فاتحة فنا مدينة سورة دو موفي فاتحة جينا على كراكا هنا فردت الصلوات الخمس سالي فرد دور فرد يلي فاتحة جينا على كراكا وأيضا أجينا شيء فلنا هنا هبلت القبلة إلى الكعبة كما من على كرا تعليم مدينة كورو كرا يا مرنا كوكا كورو بو يهوديا كوكا كورو بدو بيت المقدسية كوكا كورو يشي على الكعبة ما كوكا توكا فاتحة جينا تكون دون أبسطا في نيكم مكية تيادو نيكم مدنية تيادو سبع آيات آية ولو بلادي باكونو عليك الإسلامو عليك لي آية عليها دم قرآني parce que Quran en be jigina dami be ale kelen jigina kelen madafi fatiya be jigi domi a jigina a dam dai madeli ka yele kabini Allah ge ginyanda a yele la fatiya jigindodi fatiya bora afi a dashwara anani fatiya be yele domi abita a kelega dai be abi yele odo abita Sayyidina Jibril ko kwa ale kun jatigeledo ala kira madoka ama hakili suri soro fiu fo fatiya jigide domi aya do ka fo madama kira kam maton bi soro go koloka ko be fatiya kala maton ti halaki ale di toy sabul masani aya wolo blando ala ko bismillah anya kala de menene Allah ta'ala tuqbar kama nya hinane malla bole tigiya alay la rahina karale tigido alhamdu تنوناني سبتلي لله وبي الله تعالى رب العالمين ما سمي دفع بلجل مي الرحمن يهنا نعم لبولتك يا الله تعالى الرحيم لا رهنا كرنجرلتك دو مالكي يوم الدين دين دوم مسكدو نياك مالكي dina do masakedo ni yake maliki o fana kala chukodoy dina uningan yow maraba o do maraba be masami bolo o tikido ma be fendo mara itate o maliki yawmi dina uningan yow olu maraba olu be saradomi o do be masami ka mara kono o alay o sisa akuchukodi iyaka e ala de do na'budu ambe e ala de bato wa iyaka kasegi e ala de do nasta'inu ambe de mayini e ala de fe ehdina ala e kaunkana as-sirata kaumbila siratika ka al mustaqima me yasiratika klenye sirata allazina ngabe maude ka siratika ma an'amta e ala yennemake alaihim ma minu yaminan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada والصالحين ينما كما منو نبي مولا انظر أولوكا ينما كما منو سيد شولا انظر أولوكا ينما كما منو بسم الله درامي ينما كما منو سيد شولا انظر أولوكا ينما كما منو نبي مولا انظر أولوكا ينما كما منو متشيه تقولا انظر أولوكا غير المغضوب اكرفون ما تناي ما منو غور على ما فنون نند كرفيو ala mafunu nabi mangoro ala mafunu islamo goro ala mafuru sedishu goro ala mafuru chiyatu goro wala dallin alaihim ma min goro wala dallin ani kar la filiba tane ma min no nazarawi ala manunu filifiyo kawla doniya kafo kene ku noro yaleno ni nga dembaya ni anga doni bagaw chamanye ni tumaine la kalanden jole minun kofola nuye kalanke ankara mogo Sheikh Musa Kausi sebolo tafsiru nasraula mi wakati biti jo san wolon fla nyogona la o mogo wolon fla ka ijaza de bina du umani tumaina fogata se wale nyumaya jonjon talaka di chebaw musobaw minu yu sege alislame dine nyetaga la fogata se ankara mogo Sheikh Musa Kau yere demelima kake wale nyuman don jonjonye ani boye masegeli jonjonye uye kene kunbeche ni anga shirifike ka duwa usan maunye baraw kunchele
an b'an ka kuma galamani sɛmɛ Sheikh Musa Kawu Sise ma fɔ ka taa se a furumuso ɲuman ma nisɔndiya minnu b'u bolo ani bonyamasegin ni wale ɲuman dɔ foli minnu b'u bolo u bɛ bɔ k'o kɛ an ye min sɔrɔ la an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ silamɛ jama bɛ fo ka bɛ barika da ka bɛ wale ɲuman dɔn. An y'o wele kamina u y'an ka wele jaabi ni bonya ni karama ye an b'o fɔ k'u barika da o la. Kɛnɛ a sigira hɛrɛ kɔnɔ k'a wele hɛrɛ kɔnɔ. An bɛ kɛnɛ in dɔɔni fɔ a kan. Kɛnɛ in kun ye kɛnɛ min ye kɛnɛ in kun ye kuranɛ ka kɛnɛ de ye. Kɛnɛ in kun ye dugawu ka kɛnɛ de ye. Kɛnɛ in kun ye kunnadiya kɛnɛ de ye. Parce que kɛnɛ o kɛnɛ n'a tɔgɔ bɛ da kuranɛ na o kɛnɛ in a bɛ timiya a bɛ saniya a bɛ kɔrɔta ni kuranɛ ka saniya ye ni kuranɛ ka timiya ye ni kuranɛ ka kɔrɔta ye. Parce que ala ye kuranɛ kɛ fɛn kɔrɔtalen de ye a y'a kɛ fɛn sanima de ye a y'a kɛ fɛn barikalen de ye. An bɛ jɛ ka ala deli kɛnɛ in barikɛ ala ka do naba kelen kelen bɛɛ lajɛlen la kunnaja min b'a kɔnɔ ala ka a kunnaja di an ma. Denmisɛnnin minnu nana ka na tafsiru kɛ fɛ an bɛ ala deli tafsiru a nɔrɔ ala ka do dusukun na. Ya Rabbi a fɔcogo ɲuman ala k'a nɔgɔya u ye. An ye ladilikan min d'u ma u k'u hakili to a la u ka baara kɛ ni a ye n'o kɛra u bɛ kunnaja sɔrɔ u ɲɛ. Ka d'a kan kuranɛ a dira ala kɛrɛma di a ka se ka mɔɔw kisi ka mɔɔw kunnaja ka mɔɔw bɔ fili la k'u bila yeli la ka mɔɔw bɔ dibi la k'u bila nɔrɔ la ka mɔɔw bɔ kunnangoya la k'u bila kunnaja la ka mɔɔw bɔ jahiliya la k'u bila dɔnni na ka mɔɔw bɔ yɛrɛsagokɛ la k'u bila kodɔn kan. Kuranɛ nana o de kama o de kosɔn a ko ala kɛrɛma ne ala y'i sɔn kuranɛ na ala y'i sɔn fɛn bɛɛ la a ko wa man yu'tadi hikmata fakad utiya khayran kathiran wa ma yazakkaru illa ulul albab. Ni ala ye maa min sɔn kuranɛ dɔnni na a bɛ fɔ o de ma ko hikma kodɔn da ye kuranɛ bati ko ala y'i sɔn hɛrɛ caman la e kana ɲɛ bɔ foyi fɛ bilen nin baara nin minɛ bonya kɔnɔ kɛrama kɔnɔ ala bɛ hɛrɛ k'i yala. An bɛ jɛ ka ala deli kuranɛ min bɛ kalan Mali kɔnɔ don o don dugusajɛ ni sokoli la ala k'a kɛ kɔrɔta ye Mali ma ala k'a kɛ bɔsira ye Mali la. Mali bɛ degun min kɔnɔ an bɛ ala deli ni kuranɛjigi ɲɔgɔnna kɛnɛ minnu bɛ sigi dugukolo kan an t'a dɔn ni de kɛn bɛ ka Mali kisi dugawu ani barika ani sarakati ani maakɔrɔba ɲumanw olu ka ŋaniya ɲumanya wallahi ni de kɛn bɛ Mali kisi. Sonde java min b'a bunga an fanga tɛ se jamanatigi tɛ se jamanadenw tɛ se ni ala ka sutura ni ala ka barika ni ala ka tanga tɛ. Ya Rabbi ni kɛnɛ ɲɔgɔnna minnu bɛ sigi ala ka jamana kisi n'a ye. An bɛ ala deli ya Rabbi Mali ala ka Mali wuli k'a jɔ. Ya Rabbi Mali dɛmɛbaw ala k'a n'u dɛmɛ. Mali den minnu ni ŋaniya ɲuman b'i kɔnɔ ala k'a n'u dɛmɛ. Ya Rabbi ya Allah an bɛ ala deli ŋaniya ɲuman tɛ minnu kɔnɔ u fana ye jamanaden de ye ala de bɛ se ka juguman fari ka kɛ ɲuman ye ala ka miiriya ɲuman du kɔnɔ an bɛ kana jamana in dɛmɛ k'a wuli k'a jɔ taa yɔrɔ tɛ anw na sigiyɔrɔ tɛ anw na kunnawolo yɔrɔ tɛ anw na n'an fasow cɛ anw bɔgɔ bɔra yan anw faw bɔgɔ bɔra yan anw baw bɔgɔ bɔra yan anw dɔnnani don yan anw bɛ sigi yan anw bɛ sa yan anw su bɛ dɔn yan ya Rabbi ala kana Mali bɛ an bɛ ala deli silamɛw ala k'u kan bɛn fitinɛ min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a ban fitinɛ min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a ban ya Rabbi ala ka an dusu fa ɲɔgɔn kɔrɔ jamana in ala k'a nɔrɔ kuranɛ ala k'a barika don an na ka aw yɛrɛw fo aw televisiontigiw minnu bɛ jɛta k'a bila saga ni waati bɛɛ ni aw ka cɛsiri tɛ jamana in tɛ cari diinɛ in tɛ cari jamana in tɛ ye a jati ye aw bɛ jaɲuman min ta k'o bila telew la maaw ka se k'a ye bonya ni karama kɔnɔ ala k'aw yɛrɛw sara k'aw bolo mɛn aw ka baara la an ka television tigiw an bɛ ala deli ala k'u yɛrɛw bolo mɛn aw ka baara la nin nana diinɛ min kama ani dɛmɛ min kana ala ka dɛmɛ sabati nin ye an sigiɲɔgɔn ye an bɛ foli fo u ye dɛmɛ min k'an ye ala k'u sara ya Rabbi an balima minnu bɛ yan o dɛmɛ min k'an ye ala k'u sara ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la kuranɛ ala ka kun cɛ ni hɛrɛ ye ala ka laban ko ɲuman d'an ma hakɛto bɛ nin kan salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah rabbil alamin ala ye nin kɛnɛ sanuma in sigi hɛrɛ la fo ka se sisan an bɛ ala fo k'a barikada karamɔgɔ minnu nana an b'u bɛɛ lajɛlen fo cɛw ni musow an b'aw yɛrɛ fo k'aw barikada lizaza dira minnu ma an b'u fo k'u barikada ala ka lizaza ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ala ka barika don a la tableau d'honneur dira minnu ma n'u bɛ ɲɛnamaya la ala ka barika don a la minnu tɛ yen ala ka hinɛ s'u ma n bɛ foli kɛ bɛɛ mɔgɔ fɛn o fɛn dɛmɛ kɛ kɛnɛ in na n b'a bɛɛ fo a bɔra min na ala ka barika don a la
me kaw fo kosɛbɛ Musa Sise. Ni fɛnɛ de bɛ dan sigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ yirimajɔ zɛrini na ka sanga ni Sheikh Musa Kawu Sise a ye donba min ɲɛnɛmaya ni ka don in tɔgɔ da alikuranɛ sanuma in don na ka sanga ni a ka kalanden jolenw labilali ye tafsiru nasira la minnu ye kalanw kɛ fɔ ka taa se san 7 bɔɲɔgɔn ma ka se ka yamaruya d'u ma walasa u yɛrɛ bɛ se ka tafsiru sigi u ka yɔrɔw la cogoya min na an tun b'o kɛnɛ kan min baaraw kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 ka Ala subhanahu wa taala deli alikuranɛ sanuma min kalanna kɛnɛ kan Ala ka a kɛ bɔda ye an ye alikiyama jɔ don k'aw fo k'aw wale ɲuman don aw ka ɲɛmadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida nataw la ni Ala sɔnna. Tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila ngalonde sega tinyabe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila